Mali kono mali ko ka foli ni tanni ani wali mando ante sangante ngine flabaga chama flabaga musuma imana ke sigoro la kifo ka beniga wati ebna jainle wati ka beni wati mi kifo ni o wati na ala sonama ayo bismillah akay musomandika professeur Makassi ka faida kene oui émission avec Euroclip plus numéro 1 de l'actualité musulmane mi ma kawe sa balma gana dingue sila gawlu jay ni bil yarabe jegake ñom fe professeur Makassi na la sona comme arabe ami kuma dama inshallah mun ke assalamu alaykum wa alaykum salam rahmatullahi ta'ala wa barakatuh ya bi faida kenes ko sobe yana nga do nga temu yera kono fu ibe fulli kan boma alhamdulillah jaran sila ambi an kan baga befu mali kono animal ko fe kere na ma mezigi plus si amba promoter fo ala barake ba o ko fa ante nyina be yela sila fo o ko fa man kanu baga be fo kerenga na man nga tungare ko ani anda fe jamanaw ki Ivoirien ni Sénégal ni Burkina Faso ni Gambia ambi be fo ka be wali mando alhamdulillah nala sona professeur Makassi belebele ka degal fulga salmanga ko sobe bi émission spéciale kuma chamandala mbalmage mbolomzo ni ay droit partager parce que l'islam est hera do sura alla yini inyo wala fenaka hera soro ni okukle e baraji fla soro e ale o baraji yalla se mo hora ma fone baraji a partager dro bi morga mi fe ala to do bi anga kuma o hera di kampi bashite ya wadudu sila sa ida magara jirila ñoro ko bida spécially sisa mani ida magara jiri dola okay bado ma chama na ira nyiniga kuta do ko andana magani ni daluina sigatala ya wadud jini boko Allah wadudu hindu do fi ahatamon fasazun hindu dono fi dolo nani tasma so ji fiya boko wadudu arfu o ji ani bokodi Allahu akbar kaba ko bado de biya kama wadudu jini bokodi wadudu jini bokobe ta nyando nyana ma reglamé ni jini bokodi adama de reglamé ni jini bokoy nay clé journée mu metta ka bani ibi ma soro clé journée mu mebbe ko ma jimo ti sakake sigatala man wala wajje dungo do adama de ndobi do kabul ko wadudu ambi dugu kolo mun sanfɛ ala ye diɲɛ n'a kɔnɔ fɛn bɛɛ da mun kama a y'a bɛɛ kɛ kira Muhamadu kanu kama fɛn bɛɛ kanu ye wadudu ala tɔgɔ do ala tɔgɔ mun bɛ yen ni ala ka waliyu ala yɛrɛ ka cɛbɔ cɛba ni b'a tɔgɔ mɛn ko nin ye ala ka waliyu ye waliyu ka martaba la f'a ye fanga sɔrɔ olu yɛrɛ tila fɛn fɛn bɛ a bɛɛ ye wadudu baara Allahu akbar wadudu kɔrɔ ye min wadudu ye ala tɔgɔ de ye ala tɔgɔ mun bɛ yen n'i y'a baara ala b'i kanu ni ala y'i kanu o t'a bannen dɛ ala bɛ tila k'a ka ruhaniyaw ni mɛlɛkɛw ala bɛ tila ko olu yamaru o bɛɛ k'i kanu Allahu akbar n'olu y'i kanu ala bɛ tila ka diɲɛ danfɛn bɛɛ bila n'i y'o ni a bɛɛ b'i kanu n bɛna sɛgɛrɛ ba dɔ f'i ye bi wadudu la sila jaabi tigɛ e ma ye wadudu dana filɛ nin ye maa o maa ye wadudu baara kojugu walima maa o maa ye wadudu turu baara mun kojugu n'i y'a ye joona i b'a fɔ ko est-ce que ne ma deli ka nin ye ka tɛmɛ sigatala ke kono i b'a dɔn voilà tellement que dɔw ka dawula ka bon ka se hakɛ dɔ ma ɲɛ mana tu ka nɔnɔ e yɛrɛ dusukun bɛ se ka ko dɔ kapti a bɛ k'i kɔnɔ ko non ko i b'a dɔn quoi o tɛ dɛ parce que ruhu n'o ye adamaden ni ye ale bɛ ka ala tɔgɔ mun baara ruhaniya minnu b'o o ala tɔgɔ la an minnu di bɛ ka ban n'i y'o ni bɛ dugukolo sanfɛ a ni bɛɛ b'i kanu mun ye mun ye a bɛɛ bɛ k'i fɛ o de kama maa o maa ye wadudu baara kojugu n'i ye wadudu dɔnna ya dɔrɔn a bɛ k'i n'a fɔ ko non ko e b'a fɛ quoi i b'a fɛ ka tɛmɛ kɔrɔlen quoi n'i y'a kanu ka sɔrɔ a ma ye fɔlɔ o ye wadudu ye o wadudu dɔnnibaaw n'i y'a hinɛ bɔ a bɛ bɛn mugan ma mugan yɛrɛ fana o ye sekɛrɛba ye dɔnni kɔnɔ mugan sekɛrɛba ni wadudu la bon wadudu filɛ mɔgɔ foyi tɛ dugukolo sanfɛ dɔnnibaaw ko foyi tɛ dugukolo sanfɛ mun bɛ yen n'a bɛ se ka kɛ ka sɔrɔ ni kanu t'a la
sila ni ka di adamadenw ni commerçant ye ni ka di diɲɛ mɔgɔw ye ni mɔgɔw ka di ye ni mɔgɔw y'i kanu i ka feerefɛn ti gala sila n'i taara baarakɛyɔrɔ la n'o y'a sɔrɔ e yɛrɛ de ko ka di patron ye n'i taara baarakɛyɔrɔ la sila patron bɛ e bila place la ka ko di ma mɔgɔ tɔgɔ bɛ baarakɛyɔrɔ la san 10 ni kɔ o ma fɛn mun sɔrɔ wadudu de b'a di mɔgɔ ma o wadudu an b'a tulu baara dɔ dɔn mais cɛ caman b'a fɔ k'u bɛ wadudu dɔn u bɛ wadudu jalan de di mɔgɔw ma mais o tɛ don ni mɔgɔw ye wadudu so dingɛ kɔnɔ n'o bɛ wele ko a sirilu batini parce que siriw bɛ yen mais batini fana bɛ siriw kɔnɔ bamananw ko du bɛ yen ko dɔ bɛ du dɔn ko t'a du t'a du dɔn i bɛ k'a faamuya n'i ye wadudu jalan di mɔgɔ ma a bɛ kɛ kanu jalan de a bɛ kɛ kanu jalan de mais n'i ye wadudu di mɔgɔ ma k'a siriw fara kan mɔgɔw b'i kanu mɔgɔw b'i hɛrɛ d'i ma mɔgɔw b'i sɔn mɔgɔw b'i diɲɛ fɛn bɛɛ d'i ma o kama wadudu baaraba wadudu tulubara dilanba walima wadudu yɛrɛ nasi munba o kana foyi ɲini diɲɛ kɔnɔ a bɛɛ bɛ k'a ye o wadudu n bɛna a tulubara dɔ bɛ yen tulu in an b'a labɛn kan a yɛrɛ kan ka ban ni ala ma baasi kɛ sini ka don sinikɛnɛ n'o bɛ bɛn sibiri ma sibiri zuhalu yɛrɛ premier heure la an ka wadudu bɛ ban ka bɛn o ma sida i mɛna tulubara ye la nin ka suma nin tulubara in nin bɛ di jamana président de ma ni tulubara in nin bɛ di tɔgɔtigiw de ma ni tulubara in nin bɛ di artiste tɔgɔtigiw de ma i m'a ye k'a jateminɛ fɛn fila bɛ yen artiste o artiste baarakɛ ɲɛmɔgɔ entreprise ba o entreprise ba ni wadudu t'i bolo i mago b'i ka ɲɛtaa mun na i t'a sɔrɔ n'i kɛra artiste ye ni dawula t'i la fu don n'i kɛra jamana ɲɛmaa ye i kɛra ministre ye walima i kɛra président ye ni dawula ma k'i la i ti diya mɔgɔw ye n'i ye fɛn o fɛn fɔ a man di bon i bɛ taa sɔrɔ sisan mɔgɔ mun bɛ yen ni dawula b'a la n'a ko n ko a ka di diɲɛ bɛɛ ye wadudu de b'o kɛ bon ni wadudu bɛ mɔgɔ la wadudu tulubara ni mɔgɔ min y'a sɔrɔ k'a mun muso n'a y'i diya kana cɛ ɲini furu yɛrɛ la i sigi i ka so kɔnɔ ayi cɛw bɛ na i bɛ ɲɛna wolomali de kɛ wadudu tulubara de b'a kɛ bon o wadudu a qualité damadɔni bɛ yen a qualité dɔ bɛ yen an b'a fɔ o ma ko ya shaka shaka a tɛ kɛ sinsin wadudu nin dɔnba man ca nin dɔnba man ca a bɛ fɔ nin de ma ko kulubu nisayi ka karisa min dɔn kulubu nisayi yɛrɛ wo kɔrɔ da ko musow dusukun musow dusukun maintenant kulubu nisayi karisa min dɔ bɛ yen karisa min fila de bɛ nin na shaka shaka a tɛ kɛ sinsin wadudu bɛ yen o nasira in o y'a ka kulubu nisa ye mais a ka shamsuli biladi fana kolo bɛ yen nka bi baro t'o kan an bɛ wadudu de kɔnɔ hali bi o kolo in n'anw b'a baara surtout kɛrɛnkɛrɛnnama tulubara mun n'an bɛ k'a labɛn kɛ siraba mun bɛ yen ni danfɛnw t'i b'a sira kan c'est à dire siraba mun bɛ yen i mana taa ka diɲɛ don o don i bɛ taa mɔgɔ dɔ sɔrɔ hali fajiri ni wuli i bɛ taa sɔrɔ dɔ b'a tourner i b'a dɔn tourner dɔw bɛ yen nɔ i bɛ taa sɔrɔ waati bɛɛ mɔgɔw b'a kan u b'a fɔ ko siraba 7 buguri ta k'i k'i ka dawula turu la siraba bɛɛ tɛ dɛ ka wuli k'i jɔ dɔrɔn i bɔra dɔrɔn kari kunna ka sira dɔ o buguri tɛ dɛ rond point 7 buguri de ko don an de bɛ nin secret fɔ sinon mɔri bɛɛ tɛ nin dɔn rond point 7 rond point 7 mun bɛ yen diɲɛ don o don n'i taara i bɛ jama sɔrɔ a la jama ti b'a la o buguri 7 o kɔfɛ u b'a f'i ɲɛna tuguni surtout o b'an ka nin na an ka tulubara in na an ka tulubara in na bɔgɔ dɔ b'a la tuguni o bɔgɔ jumɛn ye sugu mun bɛ yen hali n'i taara fajiri i bɛ taa sɔrɔ mɔgɔw dɔɔni bɛ sugu in na sugu mun tɛ wuli fiyewu o kɔrɔ ko suguba 7 buguri b'a la mais suguba 7 jumɛn don suguba 7 mun tɛ région kelen
d'accord rond-point mun fana ni bɔra k'a fɔ a rond-point buguri 7 bɛɛ tɛ taa yɔrɔ kelen ni rond-point dɔ buguri ta Bamakɔ i bɛ taa Sikaso i bɛ taa rond-point dɔ ta yen a bɛɛ tɛ taa yɔrɔ kelen i bɛ dugu mun kɔnɔ n'i y'o ta i bɛ bɔ i bɛ taa yɔrɔ wɛrɛ la i b'o ta o kɔfɛ fana sugu ni i bɛ yɔrɔ min na n'i y'o buguri ta i bɛ ci bila mɔgɔ wɛrɛ ma yɔrɔ wɛrɛ o buguri bɛ taa o kɔfɛ misiri mun bɛ yen ni juma bɛ sela misiri la ni jama ti ba la o misiri 7 buguri bɛ ɲini o b'an ka tulu yɔrɔ in na o kɔfɛ npogotigini mun bɛ yen n'a ma deli ka cɛko kɛ ne wadudu kelen nka an to o fan fitinin mun bɛ fara kan sɛgɛrɛ mun b'o la an b'o to yen parce que réseau don n'an fɔ mɔri dɔw kana taa kɛ copétaire ye ka taa fara ka nasiw kan nka an b'o to gindo jukɔrɔ sila ka fara timitiminiw kan ani maaja bon o maaja ne o timitimini yiri dɔ bɛ b'a dɔn n'i ko nɔrɔnanba dɔrɔn muso bɛɛ b'a dɔn nɔrɔnanba ye mais hali ni cɛ kalala ɲɔgɔn na n'i ta dɔn a ko nɔrɔnanba kɛ tan nɔrɔnanba b'a la nka sɛgɛrɛ b'a la parce que dɔnni tiɲɛna anw fɛ yan ka da mun kan gindo n'a fɔra ko i ka maaja kɛ i ka dawula fɛn na mais sɛgɛrɛ de b'a la est ce que e yɛrɛ bɛ taa maaja in san ɲininkali kelen jɔn bɛ maaja san maaja kisɛ joli fana kan ka k'a la n'a fɔra ko maaja k'i ka dawula fura la o wara k'i ka taa i kunfɛ dɔrɔn ko maaja 14 n'i taar'i dɔn ko 14 jate dɔ de bɛ 14 ko 14 sigilen bɛ wahabu de kan n'i ko 10 kɛla an b'a dɔn ko sigilen bɛ yahuwa kan n'i ko 19 an b'a dɔn ko sigilen bɛ wahidu kan bon f'a ka kɛ maaja kisɛ 20 o de bɛ wadudu n'o ma k'a la dɔn a ti ɲɛ yiri dɔ bɛ yen mori b'a wele ko tabi ul shamsi dɔw ko tile bato yiri ivoiriyɛnw yɛrɛ ɲuman na ko tile yɛlɛma yiri i b'a ye ni tile bɛ taa yɔrɔ o yɔrɔ ale bɛ to n'o y'a jɔ a ti ɲɛ o mun filɛ nin ye hali mori ka shamsul biladi ti baara n'o t'a la a faamuyara o kɔfɛ jamana kɔnɔ maa min ye tɔgɔtigiba ye o kana fini dɔɔni bɛ k'a la o b'an bolo sa a y'anw ye moriw de ye o bon sɛgɛrɛba dɔ bɛ wadudu jukɔrɔ nka ne t'o fɔ ayi non olu ye dugu ye o de kama dɔnni bɛɛ ti fɔ a bɛɛ ti walawala quoi mais a tulubara kɔni dilan b'an bolo tulubara in sila n'aw yɛrɛ ka deli ta an tɛ ninnu di maa ma ayi n'aw ka deli tɛ ni tulubara in ne yɛrɛ bɛ nin di faamabaw de ma sila ni tulu in commerçant mun bɛ yen n'a maa man di n'i y'a d'a ma mɔgɔw b'a ye ne yɛrɛ bɛ n sigi mɛ n tɛ activité foyi la i ko man di maaw ye de sinon n'i ye ko ka di mɔgɔ ye waritigi dɔ sigilen min hinɛ minɛ dɔrɔn ka fɛn dɔ d'i ma ne yɛrɛ bɛ affaire baw kɔnɔ mais marché de tɛ ka bɔ wadudu tulubara ta ne yɛrɛ ye artiste de ye mais tiɲɛ yɛrɛ la dawula tɛ n na walima tuma dɔ la n ka sanga bɛ balancer walima dɛmɛbaga tɛ n na wadudu tulubara da ne yɛrɛ ye ministre de ye n b'i fɛ tiɲɛ yɛrɛ la waati bɛɛ n ka ko diya mɔgɔ ye dɔ ka fara n ka ko kan wadudu tulubara da ma ne yɛrɛ de bɛ fɛ n ka ɲɛnamaya yɛrɛ de ka nɔgɔya wadudu tulubara da ma parce que tant que ni wadudu bɛ yen tant que ni kanu bɛ yen tant que ni dawula bɛ yen fɛn bɛɛ yɛrɛ soso sigi bɛ dawula la o kama an ɲɛ bɛ ka bi baro sigi ale kan a tulubara in sila tulu in kɔni banna tulu in banna inshallah an bɛ mun kɔni kankari da maaw ye kɛrɛnkɛrɛnnama tulu in na tana kelen pe dɔrɔn de bɛ tulu in na tana kelen sinon tana wɛrɛ t'a la wa dawula o dawula ni dɔnnibaa y'a d'i ma u y'a f'i ye o m'a f'i ye parce que moriya tiɲɛ ko ye mais caman y'i kari ka don moriya kɔnɔ ka sɔrɔ u t'a ɲɛdɔn dɔnni ninnu n'i m'a kalan n'i t'a ɲɛdɔn n'i y'a kɛ dɔrɔn a bɛ k'i kunfɛ baara ye dawula o dawula n'a dir'i ma dɔnnibaga fɛ tana kelen b'a la a y'a f'i ye tana o tana b'a la a m'a f'i ye n'i y'o kɛ dɔrɔn i ka dawula tiɲɛna kana nasi mun ni tulubara don a fili a tiɲɛna dawula fura foyi tɛ k'i la k'i kɔ a la k'i bɔ a la walima k'a sɛbɛn bilen ko n'i taara kaburu don na n'a ye dɔrɔn a fili a tiɲɛna kaburu don na n'a ye n'i taara kaburu don na dɔrɔn baara banna o kɔni o y'o dalilu tiɲɛni ye a moriya fara bamananya kan a faamuyara donc o kama an ka tulubara in
ni cɛ o cɛ ni walima muso ni ye tulubara ye mun n'i taara kaburu don na o don i ye tulu mun o y'o tiɲɛ de ye a tɛ i n'a fɔ bolo so kɔnɔ a tɛ i n'a fɔ a y'o ma tiɲɛ dɛ e ye fɛn mun wulila o don o kɔni o tiɲɛna y'a faamuya bon an ta in tulubara n'i y'a dɔn n'i tɛgɛ la k'a susa i ɲɛ la sisan ni cɛ dɔ m'i jɔ walima muso dɔ m'i jɔ k'i ko ka di ye walima e ko ka di ne ye walima e tatɔ mɔgɔ mun ɲɛ dɔ k'i filɛ ayi i ye fɛn wɛrɛ mun n'an ka tulubara in tɛ a faamuyara ni ala sɔnna inshallah Mali kɔnɔ Mali kɔ kan mɔgɔ mɔgɔ bɛ yen i kɛra cɛ i kɛra muso ye i mago bɛ tulubara in na n'ala sɔnna ma weleli kɛ numéro bɛ ka tɛmɛ i ka jaw ɲɛfɛ n'i y'o kɔngɔ a kɛra WhatsApp ye a kɛra appel direct ye n'ala sɔnna ni morikɛ min ɲɔgɔn sɔrɔ o tɛ mɔgɔ wɛrɛ professeur Makan Sise n b'a di ma sisan minnu bɛ Mali kɔ kan olu bɛ indicatif kɛ 00223 77 18 13 94 n'ala sɔnna ma ni nin kɔngɔ i ni morikɛ bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ ko n ye ni morikɛ y'i sigi ko mandiya tulu bɛ n bolo wadilu tulu bɛ n bolo ni morikɛ yɛrɛ ɲɛda lajɛ a yɛrɛ ko man di maaw ye t'i ci fɛ dɛ hali n'i yɛrɛ professeur sigi cogo i b'a dɔn ko nin ye wadilu mori nkalon t'a la fiyewu morikɛ tulubara y'a dama ka cɛ la a dama ka muso la walima cɛw ta b'u dama muso ta b'u dama de non tulubara in ka kan bɛɛ la parce que n y'o de fɔ ko sɛgɛrɛ dɔw b'a la tiɲɛ yɛrɛ la n tɛ se k'o bɛɛ fɔ non olu tɛ se sinon a dilan bɛ ni fɛn ye o fɛn dɔw bɛ yen n'i y'a a tɛ se ka fɔ réseau kan c'est la tulu man ɲi ayi ko professeur bɛ segin a kan tulu in man ɲi sila ne wadudu yaala dɛ a mugusaliw n ta mana kunna wadudu ni hamu bi baara cogoya min na ne y'a ye nka n bɛ ka mun dilan n'i ko saka hati kɛ sisi do wadudu dɔnnaba dɔ kɛrɛfɛ non a b'a fɔ ko nin ye fɛn dɔ fɔ nin da magara fɛn dɔ la sisan ni sugulen a denw bɛ n dɔn dɔw bɛ u bɛ n dɔn sabula n ye sisanni kɛ sila aw ka bonya kama maaw bɛ nin sɔrɔ aw ka bonya kama maaw bɛ na nin sɔrɔ mais tagalen ɲɛfɛ an bɛna an da don wadudu ko la maaw k'a dɔn wadudu yɛrɛ mun de don quoi parce que mɔgɔw fɛ wadudu bɛ da kanu nɔnɔ de la non wadudu bɛ yen nafolo la n'i y'a sɔrɔ diɲɛ bɛɛ bɛ wari d'i ma a faamuyara bon ni tulubara in aw ka masa maaw na nin ye n'ala sɔnna morikɛ caman bɛ yen wa walima hakɛnin dɔ dɔrɔn de dilanni don fɔlɔ walima caman bɛ yen sisan an kɛ bɛ ka waati parce que ne ka ala fɛn o fɛn dalu la ne b'a fɛn o fɛn dilan n t'a girigiri wa n b'a minɛn bɛɛ de ɲini ne ye nin minɛn bɛɛ de ɲini k'a bɛɛ fara ɲɔgɔn kan a faralen ɲɔgɔn kan an y'an ka baara kan a baara bannen an tilala ka don a wurudi kɔ hali su in an b'a wurudi kɛ n'an tilala an b'a don kala o kama ne ka ala deli fɛn o fɛn n'an b'a di dɔrɔn an b'a baara de kɛ k'a baara banna pewu ka sɔrɔ k'a d'i ma donc i ye ɲininka hakɛ mun na ni mun teliyara o na dɔ sɔrɔ garisɛgɛ duman tɛ yen awɔ ni mun teliyara parce que anw b'a fɔ n ko fɛn dɔ la dɔrɔn i bɛ taa sɔrɔ a bɛ yɛrɛkɛ depuis dugu bɛ jɛ mɔgɔw bɛ weleliw daminɛ a ko kunna donc o kama an bɛ mun fɔ mɔgɔw ye ni mun teliyara o kɔni o na dɔ sɔrɔ a la mais fɛn kɔni don u k'a dɔn n'a banna parce que a dilanni ka gɛlɛn et puis a bɛ dilan ni matériel minnu ye wadudu yɛrɛ faraya yɔrɔ y'a matériel de ye bon matériel de b'a to muru bɛ ɲɔgɔn da la ani sɛgɛrɛ sɛgɛrɛ dɔw de bɛ yen o de b'a to mɔgɔw bɛ ɲɔgɔn da la ni mun kɔni garijɛgɛ ka di peut-être o na dɔ sɔrɔ a la ni ala sɔnna inshallah garijɛgɛ duman tɛ yen o bɛ ji feere bala la mais ala kama ka nin tulubara in don mɔgɔ min garijɛgɛ la awa ni e teliyara i ka dɔ sɔrɔ a la n balimakɛ n balimamuso i kɛra diɲɛ yɔrɔ o yɔrɔ mali kɔnɔ mali kɔ kan n'i ye weleli kɛ i kan k'a sɔrɔ cogo min na ni ala sɔnna ma o bɛ f'i ye ni ne tun b'an bolo bi professeur Makan Sise ka fayida kɛnɛ kan wadudu tulubara a ye weleli kɛ a ka n'a ta n'a kɛra min ye a bɛ weleli kɛ a ka jaabi di inshallah commentaire fana bɛ yen a bɛ se k'a bila commentaire kɔrɔ morikɛ i bɛ dugawu kɛ n ye an bɛ bi dafa allahumma ya muqalliba qulubi wa musrifa hakifa ya shahu bima shaha fasabbiti muhabbati fi qulubi rijali wa nisahi wal abqaruhu biyaki ismuka ya kashafa ya yulu ya karama ya yulu ya damda ya yulu ya zarza ya yulu ya maula ya yulu ya maimuna ya wadud sili subhana rabbuka rabbil izzati amma yasifun wa salatu wa salamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. T'es malade quoi. Zigiri plus la référence. Au Canada,
no te sa ko be farala ala la au kana dimine no te sa ko be farala ala la alhamdulillah rabbil alamin